muso do ɲininkali fula do folo a bɛ polisiya la a b'a fɛ ka silamɛya sariya do polisiya in kan an t'o kuma janya jamana ninnu ka lahala bɛ cogo min muso ka polisiya silamɛya sariya do haramu do muso ka kɛ finitigi yɛrɛ Sheikh Salih Fawzani bɛ ɲininka nin na muso ka kɛ finitigi ye nka kɛ polisiye nka kɛ jandarmu ye nka kɛ militɛri ye a ko silamɛya sariya y'a haramuya hari ciden tile la muso tun tɛ taa jahadu la muso tɛ jahadu kɛ hari ciden ka jahadu min kɛra Madina kɛrɛfɛ Uhudi n'u ko muso tun bɛ mɔgɔw furakɛ dɔɔnikɛbagaw ni hadisa u ye kuma caman fɔ a la ko u tun bɛ u ka jumuramu de furakɛ ni mɔgɔ min cɛ de banana u b'a furakɛ ko i b'a sɔrɔ laɲini ye o de ye dɔw ko hadisaw saralo ayi i b'a sɔrɔ laɲini de sani hijabu aya ka jigin donc bɛɛ bɛ fɔ a la donc muso tɛ jahadu kɛ jahadu ye cɛw de ta ye donc muso ka kɛ finitigi ye ka cɛ finiw dɔn i n'u jɔlɛ sutura tɛ foyi tɛ i ni walicɛw bɛ ɲagami i ni walicɛw bɛ lankɔnɔya o ye haramu de silamɛya sariya la muso kana kɛ finitigi ye o ye haramu de silamɛya sariya la nin y'a ka ɲininkali fɔlɔ jaabi ye filanan ko ni ale bɛ bɔ n'a n'a cɛ bɛ taa yɔrɔ min ye ko cɛ b'a fɔ ale k'a ka pare finiw dɔn ko ni ale ko ayi ale ye silamɛmuso de ye ale ye e de ta ye mais diɲɛ cɛ tɔ nin bɛ bɔ n bɛ lankana ni n ka sutura de kɛ ka bɔ ko cɛ b'a fɔ ayi o man di ale ye i ka pare finiw dɔn ni ne bɛ ɲɔgɔn fɛ baasi t'a la i bɛ pare finiw dɔn an ka taa ko an bɛ bilasirali min di bilasirali juman di a ma wala an b'a fɔ a ma o yɔrɔ la la ta'ata li makhluqin fi ma'shiyatil khaliq ni y'a ye ciden ko i ka tugu i cɛ ko a ka kuma a kan'i ɲamari ni ala sɔsɔ ye dɛ hari ni i woloba y'i ɲamari ni ala sɔsɔ i tɛ tugu a kɔ i wolofa n'a y'i ɲamari ni ala sɔsɔ i t'a kɛ i furu cɛ b'o cogo de la kana tugu i ka furu cɛ kɔni yɔrɔ la a bɛ ala sɔsɔ de la a tɛ daga mɔgɔ ka danmasa sɔsɔ danfɛn batoli la la ta'ata li makhluqin batoli tɛ danfɛn ye danmasa kutali la donc a tɛ daga i k'i ka cɛ ka kuma minaya a sɔsɔya i k'i ka hijabu dafalen dɔ kunna biri tɛ dɛ finifin dɔ kirikiri komi ganga i k'i ɲɛ bɛɛ datugu ani sisotini ka i ka bɔ n'o ka d'a ye alhamdulillah n'o man d'a ye n'a ka di a k'i bila n'a ka d'a ye a k'i bila yɛrɛ la ta'ata li makhluqin fi ma'shiyatil khaliq wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ala ko ni mɔgɔ mɔgɔ siranna ni ala ye i bɛ degun na ni ala bɛ bɔda k'i ye n b'i garijɛgɛ yɔrɔ la e yɛrɛ t'a miiri i ka garijɛgɛ bɛ bɔ yɔrɔ min donc an balimamuso an bɛ min fɔ ale ye i ka sutura dafalen ta n'i bɛ bɔ kana cɛ bɛ fili cɛ ka kuma la yan a bɛ ala sɔsɔ de la i tɛ tugu a ko la i t'a ka kuma minɛ yan an bɛ min fɔ cɛ ye cɛ bɛ nin cogo la a bɛɛ ka sira la ɲɛ cɛ n'i bɛ nin lahala de la i sira ala ɲɛ la yadkhulul jannata dayus ciden ko dayusu tɛ dɔwɛrɛ janna kɔnɔ dɛ u ko dayusu ye mun ye a ko alladhi yaqurru su fi ahlihi mɔgɔ min bɛ kojugu sabati ka denba la y'o tɔgɔ de dayusu ciden ko kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi wa rajulun ra'in fi baytihi wa mas'ulun an ra'iyatihi ciden ka bɛ gɛnnɛkɛla bɛɛ bɛ ɲininka i ka gɛnnɛkɛ fɛn ma a ko cɛ i ka du kɔnɔ i ye gɛnnɛkɛla lagara la b'i ɲininka ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara ala ko mu'minun aw yɛrɛ a n'a ka denbaya a yɛrɛ n'a ka denbaya tanga ka bɔ jannaba tasuma ma dɛ donc an bɛ min fɔ cɛw ye nin cɛ sugu i sira ala ɲɛ mɔgɔw dɔ bɛ yen n ko kɛra contre de cɛw dɔ bɛ bi u ye sunna faamu u ye diina faamu ala y'a kɛ muso dɔ tun b'u bolo su ni tile bɛ kɛlɛ la hijabu dɔw bɛ kɛlɛ la muso dɔw fana filɛ bi u ye sunna faamu k'u ka diina faamu u bɛ cɛ minnu bolo u ma faamu n'u bɛ sali la cɛw bɛ mankan ci u la n'u bɛ nafila ci la cɛw b'u kɔrɔfɔ n'u bɛ hijabu dɔ k'u yɛrɛ sutura cɛw b'u kɔrɔfɔ i bɛ mɔgɔ min sɔrɔ cɛ filɛ diinatigi jogoɲumantigi muso filɛ diinatigi jogoɲumantigi ala y'u bɛɛ ɲɔgɔn na illa marahima rabbi kelen kelen
mais nin fana ala kala jarabi doye ibe ce nyuma ni dina tigi doye abebe muso do ma dongo do ani kuma ibe muso nyuma doye dina tigi doye abeta be ce do ma dongo do kuma donc cew ka sabari u ka sira alanye donc ayemi fo ka faraka ko ce be ale ka photo ta aba fo ka photo imbela aka estatika ko namo ke ko ce be wa kuma cha yau fana la kan mankan chala o fana ya haramu kanoke don ke ba ko muso ndella ka fo ya wuye lejina daima nyini ka Sheikh Salih Fawzani nonu nyini kara hari passeport photo muso kata kardanti photo muso kata haramu do muso do de yin nyini ka ko ale beta hiji yorola ko ya la le ka photo min be do passeport la ba parce que ni photo mata ka do passeport la ko aka abe jamana min ko atese ka ta hijula donc ko muso ka photo ta ko a haramu yarade pou passeport photo te karanti photo te muso ka photo ta yere haramu de min ko tanke aka jamana la ni ama photo ta na be do passeport la na te ta hijula ni nye darura ka photo ta kata ka hiju ke karal sino chogo shi muso ka photo ta te daga donc ikani photo ta ikana bilaika istatika nimbe haramu ikana tuche ko nena la ta'ta li maghluq fi ma sha'at al-ghalib bo odo anya ninjabi dawdabu ko dowde do ko nulu tara nyotige musomanu debe nyodo ni kafara nyogon ka yoro kele muso kelen kele benyara nya kele badama munun tara nyo fara nyogon ka benyara nya kele munun be dukuluma nyoma gosi folo uka jakka ko be chogode benyara kononto ayetanna da jakala benyara kononto abi mindi muso mate benyara nye kononto ayetanna da ka ke jakai anye kononto ayetanna da ka ke jakai abo fana gosi ko di famtama jakan ka di mo mema me iba soro muso kemedo benyara nye keme bora la ka do mo lu jakate bo wote bewu benyara kononto ayetanna ke jakai min be di muso ma abo fana gosi ko o fara ewa ube ni ewa nyo gosira ni nyo gosira na ya jakabo ayen ni dunyara nyekele min bo muso utala abo fana gosi ka fara jakainga donc kado jakado nyorola abeke ni chogodela nyo prepare tige dawdabu nko do bafo ko abe fe munun do akono te wuto jate chinya to yede ni chiden ko hadisala ko munu murta jaka e wa tamaro tugu ka tamaro nu betu jatebo da usulusa aw rubu bunu seminu yo o sarahu dawa ka bulugo ko fatu jil jalal wal ikram ubi aka sarahul mumatu ako do ko da usulusa rubu ko uko ka foro tila sabana to ye iko do ubi ka foro tila nani to do ye hadisa en koro kenya ko hadisa en koro tenya de da usulusu yede jaka surusu de beto ye ka di ka bali masuru fantawma masala no tar e ka foro jate mina uko karasa e ka foro jaka be sawu bi sabadema e ka foro min fulen ninye tamaro hakke min bala ube nyo hakke min bala na gosira a jaka kan ka be sawu bi sabadema donc chidon ko sawu bi saba ku ka ewa surusu to iye mana ika sawu tenta kadi e yerema e minye foro tige e fana balma suru fanta munumbe ibo adi uluma donc jaka sawu mugato una bena kafara jaka toka da usuru su kore ninde ube da urubu akore ninde ni ka foro jaka dona jaka tila sabana de be di ema parce que ba suru balma suru do fana be e bolo fanta undero iba doma ube jaka urubu be to iye iba suru fana ka balma suru no kam mo nyuma do be fanta undo iba takaduma da usuru su urubu kore ninde me e yere ka foro na ashera ebeta ewa do be ni nyoko bula uka forola ubeti kata saubi duru nyogona tige ko goshi kano du no banna ubeta saubi duru nyogona goshi ube sau keme kano du
ni eko ote jakate bo Allah ba ni foro bena ni e foro imbena abe bena tige wakati me atilanjere bete dua ni jakama bola do ibeta saw be duru munun gosi nin chogola ubeta saw keme munun gosi nin chogola ni muso munun ba fara nyogon ka ibe benyara nye munun duma nin chogola ibe nunun jate ku jakabode itara saw be duru min gosi saw be duru injate kabila ni nyo be gosira wakati mi iye hakke min du ala o jate be bolo iba be jate ka fara nyoka ka be jakabo donc nunun ka famu nin chogola da wo suru so rubo o ye jakka urubu na surusu de beto ye ne ka foro urubu na surusu te aha o ko do kanyinen kali ko misiru kono do be demisenu ge ko bo safo folo la ko bila kata kofe ko be chogodi hadisa do nana mogo chama mo hadisa de famo fabu chogo nyomana wode ato anko hadisa ute konye hadisa de fo anko de te wasake fo ika hadisa yin famo wala famu salafu salih hadisa min fulen ni wali yalini minkum ulul hulumi wan nuha ni ciden ko balighu ani hakliman uluka gerenna uluka gere almamila o ko fe munum be gere wulu fana la ka ke balighu ni hakliman ye do ko doni ke bagaw Allah nyini ye munye salafu salihu munu nyini hadisa usarahu uko la nyini yede chire nye doni ke bagaw ni balighu ni hakilima ulla swa kana jonna de ka joye mogo kana wudade ka ulla swa kana jonna de aka jo palashinde la sani mogo were ka da yoro ina la nyini yode odi ato minye ibnu hajar haytami ala ka fatawa kono ako ate daga ni demiseni min nana jonye fe safa folo la ko ate daga anka boye bun hajar haytami aka fatawa kono ko ate daga anka boye Sheikh Abdullah Bumbaji ako kuma sahalin munye ni demiseni min nana ka jo yoromi safa folo la ate daga mo ka la boye parce que ale de folo nana ako jama yoro misiri ye bede tay ni min folo nana ka jo yoro mi ube kisigi yoro mi fo kata salli bay ka sigi yoro de do ni demiseni do chogo tanke mu ma iji do ate tilonka ke ate daga mo shika boy nola parce que yi koyede ade de ida kana ye inye atoye ate daga ka wuli Sheikh Muhammad bin Salim Semin rahimahullah ka kitabu kuno sarahu mumutiu ako ni demiseni nana misiri kono afolo jora yoro mi safa folo la hari alimami kofe na yi edda nana enye da jora ko ate daga ka boy aka joyoro de do fokata saliba ako hadisa mimbe wali yalini ulu yahunimu wannu ha koro ibena jonnade na jonnade ikapala sita mo kani koy mi ekire tarade koy doni ke bagade e baligude ne almami falako de ne ay almami kofe mo de ne nayibude ekire bila kofe ko pala sika bila yako tede ibena jonnade ni mana jonna demiseni njora yoromi atade do ciden ka hadisa koso man sabaga ila ma lam yasbughu bihi muslim fa huwa haqqu bi bombaje ni hadisa fo buno sinu yafo nimbe awda abi dawda kono ciden ko jama yoro misiri e bede tay ni mugo min folo nana ka jo yoromi ka sigi yoromi aka yorode do ale de kakana e fo kata salliba ate daga mosi ka bo aka yorola donc ni demisenu nana wujora yoro mi safa kono bu ka joyoro de lage mo si kanu pousse ko boy bon mo se min ko nayu be ko ayu bila kofe be na ni tinyani welede ni demisenu dama kera safula dro betilon ke dege u be mankan ke betilon ke dege no dama kera safula wala ayu to de ni njora yoro mi no be makroba uchela ayu to ka joyoro la ko do ba fo ko be safatige ako kulutew ako demiseni min jora woni nyogonje ko ate safatige ko kulute potote hada madende do ayo fo yoro juma al-lighaw babul maftuh lighaw kemeni ha worona nyinin kalim mugani nanina ayin kuma foye ko ni defin demiseni jora yoro mi ko abe safatige ko ate safatige ko hada madende do kulute potote ko hada madende do donc a jora yoro mi abaka joro mo shi kana boy donc ambe min fo kuma sahlene o yode demiseni min ko ninte mu majira te fen kalama na misiri la be mankaunde ci u abe se ka sugune ke misiri da ka misiri no ko kala sobe
abo fo ulu ka denfa uye ka waliju uye ka ulu to sokono meni ote demiseni muma idu de na jora yoromi aka palasi de mo shikana pousse mo shikana boy ko ipita bila kofe donc ko tiali wore bala na tora ka demiseni na misiri la na jora yoromi na fo tayampe fo do ta ken hari no ya yere o ben misiri sallele nege bo demiseni la ambe demiseni la suya ko lamu misiri salli kade cokorba caman fule ko nu yunyini ka ko atena misira do bu kanto ko lu famu deri misiri la talila ko bode fo o fonka demisenu ladde misiri nali lade nu nana yuru mi misira na tora ku ge abe misiri ni bato yere nega bula donc kuma sahale demiseni be fen kala manate tinunko ke sallila na misiri la a jora yuru mi kamugo ko ye hari ni almami ko fela de aya toye mo sikana pousse ka bo anola ni kalambaga ni baligu min ni kurana bi kunna na jonna ika jo alimami kofe ko de la kanin fo bunu simino ko ni alimami trompera ako do ma ke san joli ke sallila don juma ni alimami bora sallila ye mo bidi nola ari mo bila nola akiri nyana sinya joli ako ni nadiri de ni nadiri o tese kiri to kaw fenka alimami soro sallila akabo pew ka mo bila innola mo do be ye sanduru ke ye santa ke be sallal mami ko fe yayewa bon kirite nadrika ni nadri de akeli re mancha kelen kirito kawo do beta dilo de la ko ni almami trompela na ya tege sama benna demiseni madu ebe sallila sanjole almami juman trompela na bora ko ye nadri kirito ye Kallaji ale de musol la jawbe ale de bitare bo koni ambal mamuso do nyinen kalido koni ale be sunna na abeta muso munun be mo laje banaw dola akata aba haketo akalla wura yoro kata uko laja be sunna bashi tola silamiya sarala nin lajeri dronde do bashi tola silamiya saro te fenke mo ka sunna so ato kelena ba comme wakati akaya suru ko mogo munun be misiri sigi nyonya la u be misiri wale kamme nu tena misiri la ka kiri be chogodi mo don ke ba u golo misiri ni mogo jora ka salli wale ni mikorote mogo min kante sanfe ko jugu akante duguma akambe chamanche de la no jora misiri minna ka salli wale mogo bo me ore tego ni mikorote ere tego ko misiri sigi nyogo o misiri salli iyado ko chaman be jamana kono malika majahabi fule uye majahabi laje ko munun kanno jamana yuta majahabi la ka barake noye me majahabi maliki la ye ko munun geleya ute geleya fe uma barake noye ulu utoye ko lube majahabi maliki la jama salli baliya fule abe majahabi maliki la ko jama salli ye sunna de ko sunna gelendo wajibite ulu fana ya jate mina majahabi la ni sunna de ni tara ya baraji soro ni mata fana fentika ninde ye jamana mogo mina depuis gale kanto burusula ibe kabila muman soro iba soro majlisi de tumbe fana mogo keme be soro ne no tunyu ka mishidu ye mogo mugabe fa o mishiri re mogo tunte tay ka soro firi kalamba ngana do majlisu bu golo mais ni tara misiru la mogo fula saba de be misiri fitinu mogo tandoro be fa ka soro jama tonen de tumbe fana
nun ko sugu de tumbu bolo donc doni ke ba ka kuma sahle mo be misiri sigi nyona la anye salli wala chogo min fo ni bo fo fardu aynu do ika farda kere do kan niye cheye balighu ye wujurati la ikata salli misiri kono ye farda bilende ika fardu ayn adella kacha uya della belebele bake munye chire kani sebo to kele yorola alako wa idha kunta fihim fa aqimta lahum as-salah wal taqum ta'ifatu maka wal chidon alako chide manna tara kele yorola ebe jama chelaye ni salli wakati sera akana fambe kuno ambe kele yorola de ka kelen salla kano kere jama tila fulay jama funo ika salli nuye jama do inka ke ani jugu je ka jugu kolosi ni sallira nunu ni ulu ta bana ufana beta jugu kolosi munu masalli ulu fana bena ibe salli ka farika doni ka ba ko na ya soro ko jama salli ye sunna ye atumbe binunu ka kele yorola men na ma bi ka kele yorola waya yira farda de wajibi de sunnate ukadalla doye munye abdullah ibn maktum fiye todero anana chide masallallahu alaihi wasallam awa ako chide ne fino chorere bere mina na timbolo ni min be se ka nyogonta salli wakati nabi bere mina kata misirila madina fana ni sanji nana ko miseni kacha aduguma fen kacha nka sallin ka sokono wa chiden ko oho aya ko de alai jibrila ci chiden ma ako kana no ya dama de chiden ku ka wele uya wele ako eye mun fasagira kuma ina chiden ko atasma nida na togo de la atasma hayya lal sala hayya lal fala ako be wele le kamewa ni alle wa salli wele ko hayya lal sa hayya lal fali ba me ako fa ajib ako wala wele le jabide na togo da fa hayya hala akunna na togo de la ko lamu ajidu laka ruqsa ako man no ya soroye ni be salli wala kamenna don ka ko ni nye finyo tede ayaka ujurafo fardas jama sallima bi kaboka enya kise fula dafalendo eye baligo e dafalendo durati abe bi kabo de ka ukadella do fule ko fardu aynu do ukadella do munye dondo la chide retu hamina ako ale tu nyanga niata akajama kulu do bile kata dogo kana ni dogo siru nana ni salli wakati sera abe bilali nyamara ka salli wala ni salli wala la abe mugo do bile ko jama la salli ale yere min logo tugu beta madina mugo be salli ka du kono nitina misri la ka tasuma do ka dula aki jani e ka du ka jani me munna chide nyotoy ana hakili nana jigi du kono na kolo ma fi umbe muso be jama sallima wajibuka ibe chokorba soro jama sallima wajibuka ibe demisen fitinu soro jama sallima wajibuka ibe banabagato do soro jama sallima wajibuka nunum be kanata jani ale nofe oda to chide nye jani ne toy don ke ko chide be hunna manton na chogomi chide nyere kanga nya ko abeta tasuma do mogola etugi sunna de toya ko ma sunna toy de waye wajibi do de toy chide te desunta ko abeta tasuma ke mogola ko ye sunna toy otugi wajibi de toy awa abdullah ibn mas'ud ko aka hadisala ako uluka shebo beya jatemina wala gare raytunna ma yataghallafu anhu illa munafiqun malumun nifaq ko ciden ka shebo be boro ulu ya jatemina mo shide te toy che balugu udratila ka to jama salli ko fe foye munafiqide ka munafiqe fana donende do ciden ka shebo be boro ulu ko ni bolo jama salli che siteto jama salli ko foye munafiqide ika munafiqe fana donende do ko sebo don ko raba fo hadisa kelen kono ciden ka sebo do kera tanke misiri salli ka gelu bolo bana bagato mugo fula de ba ata abolo ben din kama ka yampe abolo ben din kama ka yampe ba sense kana ka jo safula ciden ka sebo tanke jama salli tun ka gelu bolo i bana bagato bi sense kana de ki jo safula ibe salli jama no fe donc munum be salli ni misiri salli wajibiru ka doni ka ko ni sallira ika salli sahara de me junubu fana be sabiye iya alaka farda do to ye wajibi do toy ni ka salli farda binna ka boy ka so kono de me ote wasa de ke
wotin misiri jama salli de bi ka boyka har ni min ko jama be ne ka sokono ne ni jama de be sallin ka sokono ka sura ni misiri ka so anye wolire chogo min fo ba me aw ka jama inte misiri jama bi ka boka o nin ko ne be sallin ka jama en ka sokono nin ko ne be sallin ka jama en ka so jombe na misiri la mo to na misiri la jama salli munun fule ka ke du kono to te wasa kede fo be kana misiri de la ni mogo mana salli misiri la ye che ye bali ye uye salli min salli a sahara de me yi ala ka farda kerekelen do to yo fana junubu be sabiye o yo malakama do e ye farda munun chala ni junubu munun bi kannate nu pesera a ibe ka baraw bolo ye sade ni min girila kateme min kare bode bolo ye donc ambe min fo che baligu ni be salli ka sokono junubu de bila min ba kama jabi kono ko sunna do sahalente de o sahalente fardu aynu de do farla de do farda min yikere kere tanke yeche subhanaka allahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا والنساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم آمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل دلالة في النار أيها المسلمون جاء في حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصاه فقال اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة حسنة تموها وخالق الناس بخلق حسن رواه الترمذي وحسنه الشيخ الألباني أنبياء لتنو أنبياء يفضلي أنبياء دمنيني أنبياء نيني على في أكان كشي كباني ركون تورو منان كبارا جهو نيالاي جوم من كندا ودي كندا بغاي نيالاي جوم من فيلي كندا بغاتي سرولا ambe seria ma site minni batoci ala makakani ala kelempe ute jenyonte alala ambe seria muhammad wala ka jondo ala ka cide ndo kisini nema baka mu'minu ayesira alanya sira dambela asheko damayira bela sayaka na usura baranate islamawiye hadama dew aye siralanye masami nyaw daka bo ninkele la ko ninkele furumuso daka bo ola ka ce chaman muso chaman cari ka bo ola aye sira sinjinye akana tige akado alaye kurosili bagade awuka mu'minu aye sira alanye aka kuma tilelew ni sababa kuma ufo ni mu'min tugura ala koy tugura ciden ko yen ni yoro soro ni yoro min kabbo kosobe no temina kabbo kuma min kawsa kuma beye o yala ka kuma de
min ye qur'ana ye taabolow ni kanda sira min kaɲi ka tɛmɛ kanda sira bɛɛ kan taabolo min kaɲi ka tɛmɛ taabolo bɛɛ kan o ye ciden ka kanda sira n'a ka taabolo ye a k'a dɔn kow bɛ juguma ye ko kuraw de ye diina kɔnɔ ko kura bɛ bidiya bɛ fili bɛ tasuma kɔnɔ silamɛw a nana Mu'adh ibn Jabal ka hadisa kɔnɔ ko ciden kisi ni nɛɛma b'a kan ko ciden a ye wasiyakan dɔ kɛ maaju ye maaju kelen tɛ wasiyakan in bɛ ciden ka manton bɛɛ dɛ wasiyakan in ciden ko Mu'adh ma ko i sira Ala ɲɛ i bɛ yɔrɔ yɔrɔ n'i ye kojugu kɛ ko ɲuman tugu a la ko ɲuman in ana kojugu in tuuse ka bɔ ye i ka mɔgɔw jogo ɲɔgɔnya ni jogo ɲuman ye ni hadisa Turmiji y'a bɔ Albani ko hadisa in ka ɲi hadisa in wasiyakan belebele saba de b'a kɔnɔ an ko ni hadisaw ɲɔgɔnna ye dɛ Ala ye min di ciden ma n'a bɛ kumaden kelen kumaden fila kumaden saba n'a y'u fɔ i b'a sɔrɔ kuma in a maana ka du kosɛbɛ jawamil kalimi ni hadisa ye o dɔ de ka kuma nafama caman fara ɲɔgɔn ka kuma suruman dɔ kɔnɔ Ala y'o kɛ ciden ye